sɔgɔmada in na lajɛrɛ kun ye min ye que l'Union malienne des associations et comités de femmes handicapées n'o ye muso lujurutɔ tɔnba ye Mali la an ye dɛmɛbaga de sɔrɔ n'o ye Voice ye Hollande service dɔ ye ministère des affaires étrangères hollandaise olu de y'an jɔkɔrɔma tinti pour que an bɛ se ka muso lujurutɔw ka formation kɛ u bɛ dege baara la u bɛ baara la mais minnu bɛ baara la déjà u bolo bɛ baara la u bolo bɛ jago la u bolo bɛ fɛn misɛnnin kɛw la pour que u bɛ se ka sankɔrɔta ka k'u yɛrɛ ye ka se ka nafa ɲɛ u ka du ye ka se ka nafa ɲɛ jamana ye cogoya min na pour que o muso ninnu bɛ se k'o kɛ donc o formation kɔnɔna na fana ani bureau international de travail olu formateur agréé dɔ bɛ yen ani olu de bɛ baara kɛ olu de bɛ n'u former u ka terme na germe ni AV la et puis ka tila k'u suit kalo fila u bɛ tɛmɛ muso ninnu bɛɛ bara pour que k'a lajɛ i ka baara yiriwara wa mun gɛlɛya b'i kan wa ka tila k'a bilasira fana ka muso in bilasira fana muso in bɛ bilasira i kan ka taga nin banque na ou bien i kan ka taa nin caisse na ou bien ni nin femme entrepreneur ou bien groupement de femmes dɔ kan ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc o ye coaching ye u b'o fana kɛ an ko ni baara in fana banna ni formation bɛɛ banna musow bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba ye n'u b'a fɔ nazarakan na ko réseau donc o bɛ kɛ réseau ye n'u kɛra réseau ye réseau in tɛ dan muso lujurutɔ dama ma dɛ réseau in an b'a dayɛlɛ baarakɛla bɛ muso fɛn fɛn bɛ se ka ko k'i yɛrɛ ye n'a sɔrɔ i bolo bɛ baara de la pour que an ka réseau in don dɔ la a bɛ bɔ ka taa kɔfɛ ka taa mɔgɔ femme entrepreneur yɛrɛ former welewelekan min bɛ ne bolo c'est que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ lujuru tɛ mɔgɔ bali fosi la lujuru tɛ mɔgɔ kɛ bolokɔfɛ fɛn ye mɔgɔw fana kana kɛ k'a fɔ ko lujuru bɛ karisa la a tɛ se ka fɛn kɛ faut que mɔgɔw ka da an na société ka da an na ka baara di an ma donc k'a fɔ muso lujurutɔw o ni musow bɛɛ de ye kelen ye donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma